Chambre de métier, bɛɛ b'a lɔn. Chambre de transport, isu bɛɛ t'a dɔn. Routier, bɛɛ t'a dɔn. Chambre de mine, ɲininkali kɛ, malien bɛɛ t'a dɔn. A dun fɔlɔ, ni mandat banna, c'est 5 ans. Ni mandat banna, 6 mois de bɛ yen, collège kɛ sigi. 2016 ni bi, san joli don? Depuis ne sigira, a ye mission kɛ secteur kɔnɔ ou bien k'ayi wale quoi, formation ko ni fɛn dɔ la, ni an invité min na ou bien n'an mi bonya dilan kɔ, puisque farima gɛrɛ tɛ e la bi, puisque an b'a fɛ secteur kɛ organiser, jamana k'a ka hakɛ sɔrɔ, commune k'a ka hakɛ sɔrɔ. Kɛlɛ min b'an na cɛ bi, o y'o de ye. Hali na ne bɔra mission na, hali sini han, wari b'i kun, jamana bɛ wari ta k'a d'e ma, wari foyi b'o kun. A bɛ taa ko a magistrat, a bɛ wari dɔ i ma. Bon, n'a fɔra chambre de mine, fédération, a bɛ taa nkalon tigɛ fɔ yanni ka réalité lɔ. O de ma kɛ na Buguni yan. A b'an ka réalité lɔ. N ko n ye tile 25 kɛ kaso la. Ne de bɛ kɛ jamana ka Olu de kɛra o sababu. O de kɛra sababu ye. Ne de bɛ kɛ jamana ka hakɛ makara. O t'a fɛ jamana k'a ka hakɛ sɔrɔ, secteur kɛ organiser, o ye mago t'o la. Ne ka mandat bannen, le primature, an ye primature écrit, a y'an ka ministère écrit, a kɛ disposition ta. O kɔfɛ, an y'a écrit, a y'an ka ministère écrit. Ni élection tɛ kɛ, collège kɛ sigi. Élection bɛ kɛ ni wari de ye, mais ni wari tɛ yen, collège sigilen ye wari ye wa? Ka collège transitoire sigi, wariko don wa? Mais munna collège transitoire tɛ sigi? Le mandat de la chambre, ça fait fin en 2016. Halisa kura ma sigi. Halisa kura ma sigi. Bureau kɔrɔlen de bɛ depuis 2016. Depuis 2011, o bureau kelen de bɛ yen, 5 ans. Bon, n'o o bureau bɛ yen, ni minnu nana, an b'an yɛrɛ organiser an yɛrɛ ye ka chômage kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ, ka jamana ka hakɛ ɲini k'a d'a ma. O de bɛ kɛ ne bali o la. Jamana mɔgɔ dɔ hinɛ bɛ k'o soutenir. N'i y'a ye a bɛ ka nin temps bɛɛ sɔrɔ, mɔgɔ tɛ chambre min dɔn ko tɛ. N'a y'a sɔrɔ k'a la kolon dɔ yɛrɛ yɛrɛ sabu bi y'a bɔ yen wa. Kosɛbɛ. I ka kuma kuncɛ kuma. N'a kuma kuncɛ kuma bɛ min ye, n b'a lase jamana ɲɛmɔgɔ ma: chambre ka collège transitoire sigi, kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka ministère, ministre de l'Administration territoriale, primature y'a ka hakɛ di ka collège sigi. Élection ko, an yɛrɛ t'o la, parce que n'a tora élection ma, a bɛ fɔ wari tɛ yen. Mais collège de ka kan ka sigi. I ka satisfaire intérêt, o de b'a la. Ni mandat banna, 6 mois de b'i bolo, élection kɛ. Ni élection bɛ k'o kɔnɔ, collège bɛ sigi. Mandat dɔ banna 2016, mais munna collège tɛ sigi? A ka fédération jabalaba bɛ min? An ka fédération jabalaba, a filɛ Sebenikɔrɔ. Ni tɛmɛna, i sera ORICI ma Sebenikɔrɔ, à gauche, immeuble min golen dɔ la, deuxième étage, fédération jabaraba bɛ yen. A tun bɛ ASAI kɔnɔ, an y'a transféré ka taa yen. Cɛncɛnbɔ danga goudron ni farala o fɛ dɔrɔn, premier.